Bon Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan, jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don. A balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Jeje Sare la, ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ, kunnafoni ni dalilu don, tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan. Kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan marisi kalo do bi y'o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2023 san ma. Farafin-kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye sunkalomakɔnɔ kɔnɔ ye bi y'o tile 8 ye jate la san kalo 8nan don hijira san 1444 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka walaronɛ k'a fɔ jɛkuluba min n'o sigilen tun bɛ jamana sariya sunba o yɛlɛmani baaraw olu taara ka t'u ka gafe di jamanatigi ma. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Basigibali a kɛrɛnkɛrɛnnena suwa la dugu fila min n'i y'a sɔrɔ olu wulila u kunbɛra dugu ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnena mɛrɛlakaw olu bɛ ka baaraw sigi sen kan u tɔgɔw bɛ se ka sɛbɛn cogo min na ka se k'u bila dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Yoroso marabolo kɔnɔna na wulikajɔw kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuri ale kɛra damana cercle ye ka bɔ Yoroso ale cercle mara kɔnɔna na. O min kɛra Yoroso kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka mawukaw k'olu tora Yoroso fɛ ka suru ni kuri de kɛ suru kɔni kɛra sababu ye sifinakaw ka siratigɛ dɔ baara dɔw kɛ. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Jura kɛrɛnkɛrɛnnenya ale marabolo kɔnɔna na olu yɛrɛ wulilen bɛ ka yira k'a fɔ cercle kura minnu kɔni n'i y'a sɔrɔ olu sigira sen kan k'a fɔra k'olu ka bɔ tɛnɛngu fɛ ka na Nampala fɛ olu tɛna jɛn n'o ye. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Kifoso o dugutigi ale ye siraban kasara sɔrɔ siraban kasara min n'i y'a sɔrɔ n'a tun nana Yoroso alamisa don a ka ciw ɲɛnabɔlen kɔfɛ k'a tatɔ la tun bɛ mobili la n'o ye personnel ye o de sira fara ka don n'a ye tu kɔnɔna na ka taa kɛ ka jiri gosi o kɔni kɛra sɔrɔ dugutigi kɔni a kasarala nin na. Maa caman ka fɔ la ko Kifosokaw ka nin dugutigi ko maa tun don maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ka baara kun tɛ dɔ wɛrɛ ye sanga ni waati bɛɛ dilali ani a ka dugu o ka ɲɛta bɛ sabati sira o sira fɛ k'a tun b'o de kɛ. An bɛ dugawu kɛ nin ye kasara ye a n'a kuma don an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra ye. Halisa Yoroso marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Mao ale bɛ kuri de kɛrɛfɛ kuri yɛrɛ tun bɛ Yoroso ale cercle fɛ cercle kura minnu bɔra a yirala k'a fɔ ko kuri kɛra damana cercle ye Maokaw fɛ n'o kɛra olu ni kuri de kɔni ka surun i ka dɔn olu kɔni bɛ kuri fɛ o yɔrɔnin bɛɛ la nka k'i ka dɔn k'u y'olu to Yoroso fɛ u nɔna ye o min kɛra Mao denmisɛnninnaka olu kɔni ye sira tigɛ ka yira k'a fɔ ko baara min kɛra k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si kelen na ko n'i ye jateminɛ olu ni kuri cɛ kilomɛtiri 20 hakɛ u ni Yoroso dun cɛ k'a bɛ taa kilomɛtiri 40 ɲariyɛri la ka tila k'a fɔ k'olu bɛ kuri to yen ka tila ka segin ka taa Yoroso kɔni fɛ hali bi k'u tɛna jɛn n'o ye o de kɔni kɛra sifinnaka ninnu ka siratigɛ kun ye u ye siratigɛ baara in yɛrɛ kɛ yɔrɔ min na o ye Sona o ye Mali dugu laban min bɛ ka taa Burukina u y'a kɛ o yɔrɔw la kabini dɛnɛn don ko dɔ yɛrɛ t'u ma dɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ joona nin baara in k'a bɔ a minɛ kɔnɔna na ko nɔ tɛ a dɔ bɛ dɔ la olu kɔni bɛna wulikajɔ kɛ ni k'u ka hakɛw ɲini an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ye a ko kɔnɔna na Ala k'a bila o sira kan. N'an bɔra ye an ka jamana sariya sunba o baara yɛlɛmani baara minnu bɛ sen na kulu min sugandira kama maa 70 bɔɲɔngo olu kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ ka baaraw balalen sigi sen kan gafe minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o sariya sunba yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko fɔlɔ in kun bɛ taa 195 la ni sen na ta min bɛ yen k'i y'a dɔn o ye 191 bɔɲɔngo ye o min kɛra u taara ka taa gafe di jamanatigi ma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Colonel Asimi Goyita la o ka se ka fɛsɛfɛsɛliw boli sariya sunba yɛlɛmani baara o ni k'olu sigi sen kan u ye baara min kɛ Burama Sumano ɲamakalakaw ka bolo kan ale tun b'a ko kɔnɔna na Burama Sumano baara min kɛra a kɛra cogo di ka da jamana yɛrɛ ka lahalaya ni jamana ka laɲini jamanadenw ka laɲini ani masakɛ yɛrɛ hami ka ɲɛsin jamana ma o de b'a kɔnɔ mun ye ko in yɛrɛ nisɔndiyayɔrɔ ne yɛrɛ kelenna la mɔgɔ si ma kɛ kodɔnna ye bɛɛ kɛra de ɲɔgɔn faamuyala ni jamanadenw hami taba ye ka ɲɛsin sɛbɛn ninnu ma o de y'a nisɔndiya. Nin ye jɔda ta ko dɔw la i b'a fɔ an ka jamana furu sinsinnaw a bolila an ka diinɛ n'an ka danbe kɔnɔ i b'a fɔ an ka kanw taara k'u bila ba la k'u bila kow ɲɛma o ye fɛn belebeleba ye jamana in mago bɛ mun na fili tun bɛ fɛn dɔw la jamana in kɔnɔ i b'a fɔ an ka diinɛw u bonya yira cogo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn in yɛlɛn'a kan kosɛbɛ a bolila danbew kan hali ka d'aw ma Mali ka laɲinibaw diɲɛ kɔnɔ mun b'a to diɲɛ tɛ se ka i ka jagoya fanga boli an kan mɔgɔ tɛ se ka an ka mɔgɔ sugandi ta yira an na mɔgɔ tɛ se ka don an n'an ka mɔgɔ sugandi ta cɛ kumaw lajɛyara kosɛbɛ yɛlɛma kɛra sariya dɔw tun bɛ yen a bɛ se dɔ di fanga ma caman bɔr'o la sariya dɔw tun bɛ yen a bɛ se dɔ di kiriw tigɛ cogo ma caman bɔr'o la i b'a fɔ jamanadenw ka hami an ka kanw na
o kun talen tɛ ba la n'i ye ni sariya lajɛ a ye an ka kanw ta de k'u kɛ an ka jamana yɛrɛ n'an b'a fɔ ko langue officielle an ka kanw taara ka kɛ o de ye i b'a fɔ jamanaden bɛɛ y'a ɲini cogo min na o ka d'aw ma o ye yɛlɛma belebeleba ye bon kuma caman bɛ yen i b'a sɔrɔ n'a fɔra a bɛ fɔ kan wɛrɛ de la filiw bɛ don a kɔnɔ mɔgɔw bɛ se k'a yɛlɛma k'a k'u sagona ko caman ye i b'a fɔ laïcité taara k'a jɛya pasi ka diya mɔgɔw ma parce que ni jamana mun fanba ye silamɛw ye ni koko k'a bɛ dankari silamɛya hali a faamuya cogo la silamɛya tɛ jɛn n'a ye o olu kumaw bɛɛ lajɛra kɔnɔ parce que o di adamadenw ma o y'a yɛlɛma caman i b'a fɔ an ka assemblée n'o y'an ka kumabulonba ye so filanan dilanna ka bila la n'an b'a fɔ députés ni sénateurs kow fana nana a kɔnɔ o tuma ko caman dilanna a kɔnɔ yɛlɛma caman donna a kɔnɔ. an balodan k'a fɔ ni tun ye Burama Sumano ni tun y'ale kan ye gafe in kɔnɔna la min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye dabalibanko ye hali bi ne wagani ma se ka faamuya kosɛbɛ anw yɛrɛ fɛ o de k'a yira k'a fɔ k'an ka kan olu taara bala nka tubabukan min bɛ yen bi n'i m'o fɔ n'i yɛrɛ ti filɛ maa ba y'an ka jamana kɔnɔ ko baaraw ka tila ka kɛ n'o ye nin ye dabalibanko de ye n tɛ sogo fɛ nka ne bɛ buru su a naji la o ye dabalibanko ye su ni tile maliden bɛɛ wulila k'a yira k'a fɔ k'anw ka jamana gɛlɛya kɔrɔ ni tile bɛ ko faransi de don ka tila k'a ye bi olu bɛ ka kan min ta o kan min bɛ yen n'olu b'u ka fɛn bɛɛ de k'o la o kan kelen de talenmaw fɛ hali bi ko an tɛ fara o la n'i y'o fɔ u b'a f'i ye k'an bɛ bɔ a la dɔɔni de k'anw ka kan donna bala nga min bɛ yen n'o jabajɛlen don dɛ gafe in kɔnɔna na ko baara bɛ kɛ ni tubabukan ye an ka kan tɔw olu donna bala kuma min don ni maa bɛ se ka fɔ a fɔcogo cɛ ka ɲi nga n'a fɔra ko tubabukan kɔni k'o de bɛ don bala hali bi k'a fɔra k'o de kɔni bɛ kɛ ka baaraw kɛ forobacaw la hali bi an ma bɔ yɔrɔ la k'a fɔ k'an bɛ taa yɔrɔ la o kelen de don kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ dɛ sɔni baara in ka bila sen kan u ka nin de yɔrɔnin fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ tubabukan kɔni tiɲɛ don a tɛ fɔ ko maa t'a fɔ nka anw ka kanw de bɛ sanfɛ tubabukan bɛ na i ka dɔn k'a fɔ dugumana na n'a kun fɔra ten o bɛ faamuya nga kanw bɛɛ lajɛlen kɔni officialisera n'o kɔrɔ ye k'olu dɔw dala nga tubabukan bɛ kɛ ka baara kɛ o kɔni ma faamuyali sɔrɔ min na kosɛbɛ o de ye nin nka n bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma min da ka di jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen baara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra telimani bolila o n'o kɛra nɛnɛ sufɛla fɛ ne ka dugu jɛ kununko tarata la n'o kɛra so ye an tun y'a yira k'a fɔ ko telimani bolila dɔ k'o de tora la ko a ni jagatatigi min ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw ko maa min tora la k'a bɛ se maa saba yɛrɛ ɲɔgɔn ma yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma telimani bolilaw bɔra a don ni ka se ka n bɛdaw minɛ kosɛbɛ a maa dɔw y'u ka seera de Adama Mayiga Berge ale ka kuma bara la an k'u lamɛn. ko kɛra cogoya min na polisikɛ ale de ye telimanitigi nin kɛ bon telimanitigi nin yɛrɛ siranna ka tuuru cɛ ale ni jagatatigi yɛrɛ nana ka ben donc u bɛɛ bɛnna quoi u fila bɛɛ kɔni sara an ka laɲini ye min ye vraiment nin ko in filɛ nin ye vraiment a ko sera a dan na parce que ko ko ni mɔgɔ kɔni sara a sera a dan na an b'a ɲini pour que ko in polisiw kana an gɛn polisiw kana an kɛ cogoya dɔ la quoi parce que e b'a dɔn an bɛ telimani boli telimani bolila nin bɛɛ ye dahirimɛ ɲininaw de ye quoi donc n'a fɔra ni tilefɛ ma diya ko i ti baara kɛ sufɛ fana a ma nɔgɔ quoi baara ti jamana in kɔnɔ bon an b'a kɛ cogo di pour que an ka baara kɛ an ka lafiya polisiw ka 100 ni 200 ye an b'a d'u ma gɛnni nin u ka dabila a fɔra ko polisiw kana mɔgɔw gɛn mais fɛn min don a ma dabila a bɛ ka kɛ mais an seko t'a la parce que a fɔra t'an bolo ne hakili jara a fɔra polisiw ɲɛna ko ni i ye mɔgɔw lajɔ n'an ma susu ma jɔ ka n'a gɛn su ni tile o b'an gɛn o bɛ tila k'an ka moto minɛ ka tila k'an gɛn n'o ye vraiment baara tɛ jamana na yalɔ n'a fɔra ko an bɛ ka baara kɛ ni min ye olu bɛ k'o cɛ ka d'a ma olu bɛ ka sara ta jamana bɛ taa cogo di olu bɛ ka bɛn an ka su ni tile hali n'i ka papiye dafara o b'a essayer ka wari bɔ i kun. a y'a fɔ Asimu ye polisiw b'a fɛ k'a ka fanga tiɲɛ de. ala yira faamaw la fanga filɛ tɔgɔden ye wa jɛntigi dɔw fana b'a la. 7e arrondissement yɛrɛ olu ɲɔgɔnna mɔgɔ gɛnna tan 10e arrondissement. an b'a Asimi fɛ mais an bɛ fɛ a ka kuma polisi DG fɛ u ka circulation ko jate minɛ polisiw ka portable filɛ ni kelen kumana bɛɛ b'a mɛn ni mɔgɔ tɛmɛ nin la k'i y'a fiyɛ n'a ma jɔ ɲɛfɛmɔgɔ wolo o b'a la arrêté mais ni e y'a gɛn a bɛ se ka accident kɛ Uso a bɛ se ka taga bɔ ka bin ka sa tel que min kɛra n'an m'a jate minɛ an bɛɛ ye maliyɛn de ni population n'aw ma impôt sara polisi sara ti sɔrɔ. ni tun ye telimani baarakɛla dɔw kan ye kuma kɔlɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi k'i ka kɛlɛ kɛ ka i jo ban ko ka bɔ a kɔnɔ na an ka hakilasigi ka fɔ bila hakilasigi minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila ɲɔgɔn faamuya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye dugu fila min n'i y'a sɔrɔ olu bɔr'u nɔ na Sogolo ale marabolo don Fumamugu ani Sɛngɛdara olu kɔni welela u ye tali min kɛ min ye sigida ɲɛma ye n'o ye mairelakaw ye a sen fɛ an tun y'olu ɲini an b'u sɔrɔ kɔfɛ ani maire ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kɔrɔfɔw la tuma min na kunnafoni ale sɔrɔ u ye wulikajɔ bɛɛ kɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ nga min kan ka kɛ o bɛ kɛ o kɔni de ma se ka laban fɛɛrɛ foyi la ma ninnu kɔni ka wuli nka kabini wula olu bɛ k'u bisimila kabini ma s'olu ma olu ye labɛn kɛ u bisimilali kama wa u baaraw sigilen bɛ sen kan u bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka ma ninnu bisimila ani gɛlɛya kuma minnu fɔra k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ taa kabini kumajan olu tɛ dɛmɛ sɔrɔ a da sira ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ taa dɛmɛ di u b'a fɔ de ni yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔfɛ walima gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu u tɛ se ka taa ye wa u dun ka dɛmɛ tɛ di maa ma k'a fɔ i ka di olu yɛrɛ de b'u ka dɛmɛ sɛbɛn ka sɔrɔ ka taa di a di yɔrɔ la k'o de kɛra so ye
kɛrɛdafɛ dugu dɔw be minnu be n'i y'a sɔrɔ olu sababu la olu de ma se ka dɛmɛ sɔrɔ i y'a se ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Sogolokaw ka maire b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan ko in kɛra cogo min na a b'a ɲɛfɔ an ye i tɔgɔ ni jamu fɔlɔ. Ne tɔgɔ Dɔrɔmani Sɛnbara ne ye Sogolo maire Sogolo suwa la bɛɛ kelen ne ka dugu fila mɔgɔw ye ne wele dimanche don sɛgɛnnakaw don ne wele fɔlɔ lansara tɛmɛnen dɔɔni ko marifatigi dɔw taru nɔfɛ u ka dugu la ko yanni dugu ka jɛ lansara k'u ka wuli ne ko minnu nana a dɔnbaga b'u la k'u dɔnbaga t'u la ne ko d'accord n y'a mɛn après Famabugɔw fana wele k'a fɔ k'u taara olu fana fɛ yen. A ye mun sigi sen kan sɔnni ka taa se wulili ma ka se aw ma ye. Anw ye maire an man ka maire jɔrɔ kɛ donc a fɔlen ne maire ye fɔlɔ la n ye sɔrɔsiw wele k'u ɲininka u ko ne ma k'u ye kunnafoni sɔrɔ u yɛrɛ b'u ka labɛn na u ka niveau la n tilal'o la an ye commandant wele ka commandant kunnafoni commandant ko k'an ka gérer n'a kɛra cogo min na an ka ɲɛfɔli k'ale ye o ye sous-préfet ye après ɲɔgɔn commandant ba yɛrɛ ye ne wele an mɛnna kuma la kosɛbɛ kɔfɛ n seginna mɔgɔ ninnu ma o ɲininka n ko ko bɛ cogo di ko wa k'u bɛ labɛn yan'o cɛ ko kulu wɛrɛw seginna ka taa ko non k'u kana wuli k'olu m'a fɔ u y'o fana fɔ n ye bon ne ko n'a ko bɛ ten nɔ mɔgɔ farasili b'a bolo n'o ye muso ni denw ye a y'olu bila ka na fɔlɔ dutigiw ka to yen an k'a ɲɛɲini halisa mais ne siran donna ko la i tɛna se k'i bila a fɔra minnu olu place la o de kɛra wulili ye a b'u ka yɔrɔ la ka na so a la kabini y'a fɔ n ye ko a ti ɲɛ f'u ka na an kan ka mun kɛ o ye an b'u bisimila cogo di ne ye comité d'accueil sigi mairie la n ye dugutigilakaw wele ka morilakaw wele ka jeunesse wele ka kafo wele mairie yɛrɛ bɛ yen an ka taa sigi mairie la an kan ka mɔgɔw makɔnɔ n'u na an k'u bisimila o comité sigira yen donc ne y'a fɔ sɔrɔsiw ye ne minnu bɛ don sɔrɔsiw k'olu f'u ye n'a tilala a b'u bila ka na anw fɛ an b'u bisimila k'o recenser parce que o recensement b'a to an fana b'a o ci dɛmɛbakulu ma pour u k'a dɔn mun bɛ yan o comité sigilen bɛ hali sisan u tilenna ka mɔgɔw reçoit mais dɔw donna u ma tɛmɛ mairie fɛ mɔgɔ taa i balima fɛ bɛɛ y'i balima reçoit abla ne yɛrɛ ka dukura bɛ nɔ déplacé bɛ ne ka dukura la minnu tɛmɛna ka don dugu kɔnɔ n'u ma tɛmɛ anw fɛ la n'u ko ko o hakili la k'a fɔ an ma mago don o la o ye fili ye o de y'a to an tila ka wuli bulon ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i nana i ka segin ka taa ka t'i recenser comité sigilen don ka bɛɛ kunbɛn parce que an bɛ o de kama mais baara in kɔnɔna na jiginnaba t'a la parce que a kɛra sira ni jawuli kɔnɔna na n'a fɔra wuli bɔn mɔgɔ bɛ girin bɛɛ hakilina min n'i bila yɔrɔ min na i b'o baara de kɛ sinon an kɔni bɛ yen an b'u ka bila la an bɛ k'u makɔnɔ abla Suwala ye duguba ye Suwala ye dugu barikama ye anw laɲini tɛ Suwala dugu wulili mais a bɛ ɲini hakili de kɔnɔna na. Monsieur le maire e ka mara kɔnɔna la ka sanga ni gɛlɛya nana ye kosɛbɛ a sera ka mun ni mun sigi sen kan kabini gɛlɛya in nana. Abla an kan ka se ka mun kɛ an y'o kɛ an ye dɛmɛbakulu wele u nana dɛmɛ caman di kɔrɔlenw tɛmɛna gouvernement taw nana o siɲɛ kelen san kɔnɔ mais a caman ye ONG ye bon ONG ka dɛmɛ dicogo ani gouvernement ta dicogo danfara dɔɔni b'a la ONG ka dɛmɛ f'u yɛrɛ de ka taa u ka baaraw kɛ bon an ka dugu minnu bɛ kɔfɛla la n'o ye Kanjuru n'o ye Ɛrɛbugu n'o ye Famabugu Sɛgɛndara ye yen n'o sɔrɔli gɛlɛya b'a la o de y'a to dɛmɛ fanba kuma tɛ se ka s'olu ma parce que ONG tɛ se ka tɛmɛ ka taa yen a bɛ caman ɲɛna k'a fɔ tilanin bɛ kɛ mairie sago de don mairie sago tɛ ONG tɛ se ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ mun na o ka gɛlɛn u ka dɛmɛ ka se an ma mɔgɔ si kumanaya ma parce que dugu 19 wɛrɛ bɛ taa fo wɛrɛ 30 a fɛn fɛn nana an kɛn bɛ k'a bɛɛ bila minɛn kelen de kɔnɔ an se fɛn fɛn an b'o kɛ an ye mun kɛ a ka ca laban an bɛ n da don o dɔrɔn na solidarité mɔgɔw k'u bɛna an ka yɔrɔ la ka na baara kɛ gɛlɛya kun donna kosɛbɛ an bɛ foli lase kosɛbɛ sɔrɔsiw ma ka daminɛ Suwala sɔrɔsiw la ka na Jabale sɔrɔsiw la ka taa fo colonel Sise fɛ Segu ne wulila ka taa Segu ka taa Sise fɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ a k'a to solidarité ka don ne ka yɔrɔ la parce que dɛmɛ m'u bolo n'a ma na a bɛna kɛ degun n'a ye n wuli a fɔ solidarité ye k'u ka taa u nana fɔlɔ min kɛ o dugu 6 ta Kɔlɔndugu la 62 ani dɔɔni u nana o de warijɛ di dugulamɔgɔw ma o tun ye kun fɔlɔ ye kun filanan u nana o hakɛ kelen di bon abila o n'a ɲɔgɔnna caman de bi donc an b'o cɛsiri la an ma sigi k'a fɔ anw bɛ yen nɔ bɛɛ de kama élection de y'anw sigi donc n'i sigira déjà i sigila bɛɛ de ye i bɛ baara kɛ bɛɛ de ye yɔrɔ minnu kɛra cercle ye e yɛrɛ ka mara ye sen yɔrɔ la n'o kɛra Suwala ye a kɛlen cercle ye o y'aw bila hukumu jumɛn kɔnɔna la an bɛ barika da Ala ye cogo kɛra cercle ye ka Dɔgɔfili kɛ arrondissement ye ka Jabale kɛ arrondissement ye o kan ka laɲini belebele dɔw ye kurumari bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan nin baara kɛ a baara daminɛ ne ni Modibo Kinbiri ani Musa Kane an ɲɔgɔn sɔrɔ Fafaso la ka bɛnkan sɛbɛn dɔ dilan Ala y'o de sabati sisan an ka cercle ko ɲɛnabɔra an y'an se k'a la an ka dɛmɛbakulu minnu bɛ diɲɛ fan o fan minnu bɛ Bamakɔ ne adasi ye minnu bɛ Bamakɔ hali ni adasi tɛ ne tɔn wɛrɛ mɔgɔ don bɛɛ de ye baara kɛ fɛn Ala y'a ni sababu bɛɛ ko Sogolo kɛra cercle ye a nɔ na komi an tun y'a ka tɛmɛ kaban o kɔrɔlen kumaw ye an bɛ foli lase Dɔgɔfili Jabale maire ma yan yɔrɔ in na CNT kɔni y'a approuvé maintenant gafe bɛ président ka yɔrɔ la ale kan ka décret ta n'o ye décret ta o de ye ko donnen ba la n'o ye ko donnen ba la o gafe de b'an permis ka segin kɛ an ka population ma ka ɲɛfɔli k'an ka population ye fɛn bɛɛ de bɛ n'o kɔnɔ dɔɔnin dɔɔnin parce que nin cɛsiri kura de daminɛnen Ala k'a ɲɛ an bolo. Ni tun Suwalakaw ka maire kan ye Dramane Sɛnpara a fɔra cogo min na mara in kɔnɔna la wele kun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ɲɛta ka se k'o sabati Ala k'o sabati n'an bɔra ye waleya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kani Bɔnzɔn o min kɛra dɔgɔnɔw ye fara ɲɔgɔn kɛ Mouvement Babinɛ sɔ u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ Gina Dɔgɔ o jabala la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o sen fɛ Adama Karanpe ale ye kuma ta a ye kuma min fɔ o filɛ. Bi dusukasi mun b'an da la mun ye Kani Bɔnzɔn ye mun kɛra bɛɛ y'a ye tile fila na maliyɛnw kun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ armée kunna waati minnu na an kɔni tɛ ka nɔ ye an t'a fɛ ka kɛ ni kɛlɛ ye walasa bi an bɛ ɲɔgɔn ye mun bɛ an kan na ka fɔ an marabagaw n'u y'a lamɛn
walasa an ka kisi saya ma mun kɛra Kani Bɔnsɔn bɛɛ y'a mɛn o ma foyi kɛ hali doso yɛrɛ tɛ kana u faga walasa tɔgɔnɔ bɛɛ ka dimi olu hakilila o de bi mɔnɛ b'o la depuis o mana an ye armée signalé u nana saya kɔni ma bali saya kɛra an b'o o dusukasi la Tabagolo ni Dukonbɔ a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 2 kan u nana firi dugu na ka alimami yɛrɛ faga ka denmisɛnnin fitinin faga bolomafɛn o bolomafɛn mun bɛ dugu kɔnɔ u y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye ani u ka gundo u y'a bɛɛ jeni armée la mun bɛ ka fɔ an bɛna bɔ ka kuma yalla tiɲɛ don wa galon don bɛɛ bɛ ka fɔ ko droniw sɔrɔla avion sɔrɔla minɛnkɔrɔw sɔrɔla recrutement dɔ farala kan bin fana nɔgɔyara o yɔrɔ la u natɔ don an b'a f'u ɲɛna o bɛna ka dugu jeni o ni baganw o bɛ tunu pewu avion yɛrɛ wulila wala avion ma bombardement kɛ an minnu ye sutugu ye an kɔni b'a essayer est-ce que nin ko complot tɛ yen wa Kani Bɔnsɔn attaque min kɛra yen nɔ mɔgɔ joli le tora a la mɔgɔ 12 mɔgɔ mun banana la a bɛ mɔgɔ 5 bɔ mɔgɔ 12 bɛɛ la cɛw de ka ca an bɛ cogoya min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn hali Ala ka kisɛ ka san i bɛna di e ka doso ma ni yɛrɛ sera la a bɛ minɛ an bɛ dogo an bɛ fɛn mun san an tɛ se ka ninnu kɛlɛ a b'aw bolo an aw bɛɛ ye kelen de donc a y'a d'a ma an b'an yɛrɛ lakana yanni aw ka fanga sɔrɔ u banna o ma an kɔni t'a dɔn o bankun an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Karambe kan ye u ye kunnafoni baroba min sigi Bamakɔ Karido Siri Kulubali ale tun b'a kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ Amidu Jiminde la o yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ fanga mun b'an kunna kabini daminɛna fo bi an ye kɔlɔsili kɛ an ka siw cayara kojugu ka ta transition daminɛ na fo ka se bi waati na adamaden caman ni bɔra dɔgɔnɔdugu la hali n'u ta a kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a ka kan anw k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka bɔ a kalama maliyɛnw ka bɔ a kalama hali minnu bɛ jamana kɔ kan u ka bɔ a kalama kabini transition daminɛna fo bi siw cayara ka tɛmɛ hali kɔrɔlen ninnu kan mun kɛra Songo o ma dogo maa si la Songo ka mobili falen adamaden na cɛ a fanba yɛrɛ tun ye musow ye ni denmisɛnninw k'u jeni fo k'u mɔ o kɛra ni transition de kɔnɔna na mun kɛra Obasagu o kɛra fanga kɔrɔ in waati la diɲɛ bɛɛ y'o kuma fɔ nka mun kɛra Jalasagu o sugu cayara ni ninnu bɛɛ ye maa 100 hirika de tora la hali ni fanga tigilamɔgɔw ye su hakɛ mun fɔ an b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ u ma ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ jamanadenw ye o mana bɔ yen an ka siraba kelen mun bi dɔgɔnɔdugu cɛ ci fagali mun kɛra yen mobili minnu enlevera yen attaque mun kɛra yen an ka bankasikaden minnu tara yen hali bi maa 100 hirika an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ ye u bɛ balo la wa u bɛ nin na wa u bɛ cogo o cogo an t'a dɔn o kɛra nin waati kelen de la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ mun yɛrɛ kɛra o don an kɔrɔ o ye an dabali ban Kani Bɔnsɔn an dɔgɔnɔw ma yɔrɔba de nka mɔgɔ ninnu wulila ka taa bin dugu in kan u ma min u ma bɔn maa 10 ni kɔ k'u bɔnna nin na ka dɔw jogin musow ani denmisɛnnin alimami yɛrɛ ma to yen u bɛ n'a ta u b'a la ko Alahu Akibaru an kɔni ma kalan Alahu Akibaru in kɔrɔ ye jumɛn ye alimami bɛ faga yɔrɔ bondo bɛɛ jenina dɔw dɔrɔmɛ 5 ka don kɔba la ou bien ka don sukɔrɔ la o tɛ yen mɛ an ka fanga tigilamɔgɔw tɛ kuma ninnu kan mun na an dabali bɛ ka ban o de la an ye welewelemada kɛ an ye alerte lancé fan bɛɛ fɛ mɛ o bɛɛ bɛna ta ninnu nana u y'u ka tiɲɛni kɛ u y'u ka baganw ta ka taa n'u yɛrɛ ye foyi ma bɔ a la radariw bɛ min a fɔra an ɲɛna ko l'armée monte en puissance alhamdulillah an ma ban nka an tɛ k'a nɔ ye ko radariw caman b'an bolo droniw bɛ yen alhamdulillah radariw tɛ ninnu ye de wa drone tɛ ninnu ye de wa ni mun don k'a ɲɛfɔ an b'a fɔ ka caya an bɛ segin a kan an tɛ siran an tɛ tamakiya fɔli la a tiɲɛnikɛla ninnu fulaw minnu ye nin tiɲɛniw kɛ fulaw Jalasagukaw tiɲɛni minnu kɛra yen a kɛbagaw ye fulaw ye Songo gari ta a kɛbagaw u ye fulaw ye k'o de kana fɔ n'a ma ban kɛli ma mun b'an bali a fɔli ma hali ni fula bɛɛ tɛ terroriste ye minnu bɛ ka nin tiɲɛni kɛ an kun fulaw don an bɛ welewelemakan ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw sɔrɔdasi minnu b'an kunna nin waati Assimi Goïta n'a ka jama u ka cɛden minnu bɛ terrain kan a dɔw b'u yɛrɛ sago de la faso fini de b'u kanna nka u bɛ baara mun na o ye yɛrɛ sago kɛ de n'o tɛ a tɛ faamu quelques kilomètres de Bandiagara mɔgɔw kana tiɲɛni kɛ ka taa ni yɛrɛ ye a tɛ faamu u bɛ wele u tɛ taa u t'an jaabi o kɔrɔ ye mun ni ninnu tɛ se Assimi a ka jɔ a jɔyɔrɔ la minnu bɛ se a k'u bila ka taa ni tun ye Amidu Jiminde ye mun kuma babinɛ sɔrɔ o ɲɛma don ale yɛrɛ deputy kɔrɔ don an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na yarabi ala ka Mali bilo sira kan n'an bɔra ye minisiri bɛ yen nɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ani mara minisiri olu ye fara ɲɔgɔn kɛ musolakaw ka se k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ladɔnniya kalo min n'an filɛ k'o daminɛ o ye marisi kalo ye 8 marisi bɛna kɛ cogo min na da sir'o ma ani musolakaw kan k'u jɔyɔrɔ yɛrɛ jamana kɔnɔ u kan k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na o kuma fɔra muso ni du ni denbaya minisiri n'i y'a sɔrɔ wajililakaw furumuso ye Funɛ Kulubali ye kuma min fɔ o filɛ
muna an yɛrɛ tɛ kɛ tête de liste ye an yɛrɛ k'an présenter au niveau ka don assemblée kɔnɔ ka tila ka kɛ maire ye ka kɛ conseillère ye ka poste occupé jamana kɔnɔ ni jamana kunkanko kuma bɛ fɔ yɔrɔ min an musow fɛnɛ dala kan ka lamɛn o ka fisa an ka to ka gafe dilan kuma bɛɛ ka to k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma ne min bɛ kuma na ni aw ye ne ye n présenter Salo commune 5 la ne tun ye candidate ye commune 5 la an bɛ fɛ ka kɛ député ye nka n ye fɛn y'a kɔnɔ n t'a ɲini ala fɛ député ya min bɛ ka nali muso min b'a présenter o k'o ɲɔgɔnna ye muso candidate fɛn bɛɛ bɛ yira a la a tɔ bɛ to i bɛna bɔ i ka adamadenya kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Mali musow an ka ɲɔgɔn encourager partiw kɔnɔ association ka ca a ye fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ fêtières ye pour que partenaires ninnu ka se ka aw dɛmɛ sinon n'aw kɛra groupe ye u tɛ se k'aw dɛmɛ dɛ an ka kɛ fêtière baw ye ni kelen présentelen don yɔrɔ min na bɛɛ ka taga o soutenir an ka se ka assemblée minɛ an ka se ka commune minɛ pour que an kumakanw bɛ se ka mɛn cogoya min na jamana kɔnɔ ni kɛnɛ ye o kɛnɛ dɔ ye aw bɛna fara ɲɔgɔn kan partenaires y'an financer cogo cogo nka miiriya ɲuman bɛ bɔ aw musow de la aw de b'a dɔn degun min b'aw kan aw de b'a dɔn degun min bɛ jamana kɔnɔ bon aw de kan ka miiriya ɲuman wolo ni semaine in kɔnɔna na pour que gafe min bɛ na bɔ a kɔnɔ a gafe ka kan ka kɛlɛkɛ bere ye fo transition bantɔ la fo ka se élection ma n bɛ aw fo ko kura k'a fɔ Mali musow ye Mali ti jɔ ni aw tɛ embargo tɛmɛna yan nɔ n bɛ président ka foli fɔ aw ye mana se kɛnɛ o kɛnɛ kan embargo bɛ bin don min ni Mali musow tun bɔra dugusajɛ ka kule k'u bolo da u kun na k'u tɛ sɔn an tun bɛ kɛ kɛnɛ wɛrɛ kan mun tɛ nin kɛnɛ ye président ko n'i sera kɛnɛ o kɛnɛ kan n'i ye muso fila ye n ka Mali musow fo aw muɲuna aw tɔgɔtɔ la aw ma kɛ foyi kama a y'a kɛ Mali sini de kama a ko Mali t'ale bolo a bɛ musow de bolo a bɛ denmisɛnw de bolo a bɛ jeunes de bolo 8 mars min bɛ ka na appel lancé don Mali muso bɛɛ ma ka bi jamana ɲɛmɔgɔ in sigi la a ma occasion sɔrɔ ani Mali muso ɲɛw ka da ɲɔgɔn kan ka se kulu ma a bɛ fɛ o de ka kɛ ɲina o de y'a to an stade omnisport ta muso o muso k'i sen bɛ se i kɔrɔ i ka se stade la le jour du 8 mars à 9h président k'i ye i ka président ye an ka yira la k'a fɔ Mali ye mɔgɔ kelen de Mali ye muso kelen de cɛsirijala kelen de bɛ Mali musow bolo a sirin bɛ an cɛ la an tɛ jamana in dabila machine an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye muso ni du ni denbaya o ministre warijilakaw furumuso Funɛ Kulibali ni ala sɔnna ma mars kalo tile 8 ko jamanatigi n'u bɛna ɲɔgɔn ye o bɛna kɛ sport la wa musolakaw bɛɛ bɛ se ka taa kɛnɛ kan cogo min na da sera kuma ma an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na ala ka Mali bolo sira kan n'an bɔra ye maison de haji o ɲɛmaaya so kɛrɛn olu ye kunnafoni ka yira k'a fɔ Mali hiji ko ɲinɛnsan kɔnɔna na k'a kumaw fɔlen ko dɔw b'a la ka se ka lagosi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a sɔrɔ k'a t'o kun bɔ o kɛra i ka dɔgɔ maison haji a ɲɛma Abdul Fatah Sise ale ye kunnafoni la ni ka ɲɛfɔli kɛ o ko sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn ka ɲina hiji musaka o ye a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ o ye $4 ani 3,300 ni 285 o ye filiale gouvernementale ye privéw be $4 ani 135 o ye privé ye o de an ka ɲina musaka ye min fɔra k'a fɔ ko o de ye an ka jamana dɔw ka prix ye donc jamana dɔw be yen comme terroriste kɛlɛtu ka jamana na u bɛ se k'u ka hiji musaka dɔ u bɛ se ka dɔ ta la u b'a fɔ min ma ko subvention a bɛ se ka kɛ donc maintenant bon Mali to o lahalaya la donc maintenant an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ni jamana ninnu u yɛrɛ hali u ma u ka prix ninnu fixer officiellement an n'u bɛ contact la u bɛ k'an ɲininka an b'u ɲɛfɛ an bɛ organisation la an b'u ɲɛ à tous les niveaux u bɛ k'an wele k'an ɲininka ko bɛ kɛ cogo di wala ka conseil ɲini an fɛ jamana ninnu u ka prix min fɔra o tɛ tiɲɛ ye sababa foyi t'a la min bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko u bɛ ka prix min fɔ o prix a tɛ se ka hiji yɛrɛ kɛ parce que n'i y'a jateminɛ hiji musaka yɛrɛ min bɛ don a la Arabie Saoudite o yɛrɛ wala a bɛ se fo $3 la donc maintenant fo avion billet bɛna fara kan ani musaka wɛrɛw u bɛ yen mun bɛ fara kan tuguni donc cogoya si la min bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye maintenant minnu bɛ ka kɛ peut-être que u bɛ ka kɛ dɔrɔn ka Mali tɔgɔ tiɲɛ comme u delilen dɔ la wala ou bien ka kuma dɔ fɔ min bɛ Mali lanɔgɔ sinon tiɲɛ foyi t'a la u ye jamana min fɔ k'a fɔ ko u ka prix de fɔra ten k'a ka comparer ni Mali prix ye jamana ninnu yɛrɛ hali u ma u ka prix di fɔlɔ voilà jamana ninnu m'u ka prix di fɔlɔ an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu dɔ b'a la n'i y'a jateminɛ salo an ni jamana ninnu an bɛɛ de tun bɛ Maka an ka hiji an n'u ka hiji wala a kɛra cogo min na bɛɛ y'a ye
musaka min don ka hijila ni musaka min don nga hijila be yayi an kun be hotel mun kono an kun be service mun na an ye service mun kan ga hijiden wi anulu yere kun be condition mun na be yoyi donc o condition clean de be continue nala sona inshallah donna na tawla obunu ka prix fo mo ko pisa comparaison ki mais si ça min be ka fo o tu ka prix o ma prix di folo o ma foi fo folo min be ka fo o be wala bololo comment dronde do ken foi tala bina u ka prix fo nu ya fo domina officiellement wala mo bisa la donc a fo ko nendu ka prix e bisa comparaison ki amba nyini mo fe u ka sabali u ka laje mim hiji musaka e femmi ye folo nu ya jati mine u bisa ka donc a fo ko kuma min be ka fo atya ke kinyi choga shila parce que femmi do i bisa ka vérifier ka laje ni kende do u ben kenti ka hiji yar musaka laje min be ke kalo kelen kono ka foko abikeni ni musaka o tse ka choga shila donc vraiment amba fenga e jamalde ko se ka ni yoro yin famu nu ya famu gele ya foiti ka nga barada munum ba fe ka mali la gauche munum ba fe ka gouvernement de la transition la gauche ani ni kuma sugun nu vraiment amba nyinu fe ka dabla ne nafa foiti na surtout que kemindo a kembina do hala temeyere an baloran ka fɔ ni tun ye Abdel Fattah Sise ni tun y'ale kan ye k'u b'a la ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma hijiko la k'a sɔrɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ko ni jamana minnu b'a la ka da ɲɔgɔn ma k'olu tɛ kelen ye an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye jɛkuluba min bɛ yen n'o ye Union des ambassadeurs olu ka fara ɲɔgɔn kan o ye lajɛrɛ dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ jamana wɛrɛw kan n'u bɛ fɛ ka baara kɛ faso kɔnɔ na o ye lajɛrɛ dɔ kɛ k'u bɛna lajɛrɛ wɛrɛ kɛ nin kalo in tile 9 nata in na u bɛ se ka mun kɛ faso de ye o kɛra faraɲɔgɔnba ye ni ka se ka baara cakɛda yɔrɔbaw dayɛlɛ ka jamana kɔnɔ na fara ɲɔgɔn kan a bɛna wolo fɛn jumɛn de la minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɔka malidenw ka ko ɲɛnabɔli ma o minisiriso la Dr Burulayi Keyita ale tun bɛ kɛnɛ ka ye kuma min fɔ o filɛ comme a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Mali ye tungafɛtaga jamana de ye n'a kɛnɛw sigira an bɛ se k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ tungafɛtaga la feere jumɛn kan ka latigɛ pour que dɔ ka bɔ o kɔlɔlɔ na bon an b'a dɔn ko tungafɛtaga tɛ kɔlɔlɔ fana dɔrɔn ye o bɛ se ka na ni hɛrɛ caman fana jamana kɔnɔ e jateminɛ kɛ minnu bɛ tunga la u bɛ nafolo min bila ka na Mali kɔnɔ san o san a ka ca ni dunuya mɔgɔw fɛn fɛn o bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kan n'a b'a fɔ ma ko aide publique de développement a ka ca ni o ye donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ni dɔ bɛ se ka fara o musaka kan hali bi ka taa ɲɛ quoi donc kɛnɛ in sigira ɲina k'a lajɛ de minnu bɛ tunga la o jɔyɔrɔ ka bon maintenant o jɔyɔrɔ min ka bon fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ ko renforcer davantage gouvernement ani a dɛmɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ an bolo déjà il faudra que mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko déjà an bɛ wuli ka taa yɔrɔ dɔ gɛlɛya bɛ a bɛɛ la bi an ka jamana in fana Ala ye sɔrɔ dɔw k'an ye tuma dɔ la an bɛ taa de parce que an b'a fɔ ko fɛn tɛ yan ni mɔgɔ b'a kɛ mais Ala ye sɔrɔ dɔ kɛ jamana in ye ni fɛɛrɛw tigɛra o la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni hɛrɛ ye quoi an b'a dɔn ko Ala ye koba fila di an ma n'o fleuve Niger ani Sénégal dugukolo caman nɔnɔ fana bɛ Mali bolo et puis hali ni main d'œuvre de don je pense que denmisɛn caman bɛ Mali bolo bi min bɛ se ka baara kɛ an y'a ye Union des ambassadeurs mɔgɔw an minnu civilen ɲina a caman ye denmisɛnw de minnu wolola kɔfɛ Europe jamana na olu ko ni mɔgɔ minnu bɔra Europe ka yɛn bila ka na sigi yan ka entreprise dayɛlɛ a bɛ ka marché fana o mɔgɔ ninnu hali bi an bɛ se k'olu dɛmɛ ka taa ɲɛ cogo jumɛn parce que à chaque fois que ni entreprise kelen dayɛlɛ i bɛ denmisɛn 2 3 4 bila baara la mɔgɔ ni bɛ baara la o tigi tɛ sira jugu ninnu ta donc a kɛ kun ye de pour que ka se ka hali bi olu basigi ka dɔ fara o ka cɛsiriw kan gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ bi a n'a ka partenaires c'est k'an y'a jateminɛ kɛ ko ni minnu bɔra tunga la n'o ko bɛna investissement kɛ Mali la o bɛ jamana minnu na o tɛ se ka juru sɔrɔ yen alors que i tɛ se ka investissement kɛ n'i ma juru ta o bɛ jamana minnu na o tɛ se ka juru sɔrɔ u b'a fɔ o bɛ taa projet kɛ o ka jamana la an t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min n'o nana yan banque minnu b'an yɛrɛ fana fɛ u b'a fɔ n'o ye tungarankew de ye n'i ka juru don ninnu na n'o ye jamana yɛrɛ bila ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ donc finalement ka wari de sɔrɔ pour que ka se ka investissement kɛ a ka gɛlɛn o gouvernement ye jateminɛ min kɛ c'est que faudra que fɛɛrɛ dɔ de ka tigɛ ka fond dɔ de bila yen a bɛ jamana dɔw la comme Sénégal ka fond dɔ de bila yen pour que mɔgɔ minnu b'a fɛ ka projet d'investissement kɛ n'i nana i ka se ka dɛmɛ o fond in kɔnɔna na quoi bon fond in fana bɛ sigi cogo min na maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ kɔfɛ olu de bɛna kɛ a gestion na gouvernement ka baara bɛna kɛ régulation mais a gestion yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ tunga la mɔgɔ caman bɛ tunga la bi an b'a dɔn ko nafolo b'u bolo a caman yɛrɛ bɛ bɔ investissement ko sigilen bɛ jamana minnu na dɛ alors que opportunité min bɛ Mali la bi a ka ca quoi donc olu de ka se ka kɛ o gestion kɔnɔna olu de papiers bɛ sen na sisan gouvernement bolo pour que hali bi jɔyɔrɔ min b'o la dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Burulayi Keyita fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini fɛn ni k'o kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye découpage n'o ye maraw cɛmabɔli baara minnu bɛ yen n'olu sigira sen kan Tɛnɛnku marabolo kɔnɔna na Kaleri Jura marabolo Malimana ninnu bɛɛ lajɛlen b'o o hukumu kɔnɔna na k'olu de bɔra Tɛnɛnku fɛ u ni Tɛnɛnku ye kilo 70 dɔɔnin ye ka na n'u ye Nampala fɛ kilo 70 ani kɔ wa sira tɛ yɛrɛ o baara min kɛra wula ka yɛrɛ k'a fɔ u tɛ sɔn u yɛrɛ kan ka kɛ cercle n'u ma kɛ cercle u ka segin u nɔkɔrɔ la u tɛ fara Nampala kan o kɛra faraɲɔgɔnba y'u fɛ Amérique danga dɔ b'an bolo nin waati na a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye e ye jɔnni ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Mali Kulibali ka bɔ Kariri commune na ne ye maire ka deuxième adjoint découpage min kɛra
o y'an ka commune fara Nabala cercle kura kan. An ka population y'a yira a ma bɛn a ma sini. Depuis bi ma se, o tun ye a kuma fɔ a mɛnna. Anw tun ye taama kɛ k'a yira k'a fɔ an ma sɔn ka lettre kɛ ka se an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye préfet ni gouverneur ye. An tila ka délégation former ka taa fo ministère la ani ministre ka chef de cabinet sigira ka échange k'a kan. Après an tila ka lettre dɔ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ min fɔra a bɔra a ma. An yɛrɛ bɛ bala mun na sisan u nana ni a ye ko an tɛ se ka jɛn ni nin ye ka da sababu caman kan. N ye Mali lajɛ arrondissement fɔlɔ minnu b'a kɔnɔ Jura b'a la, Jura ni Cuala ninnu. N'a fɔra an ka commune dugu 50 ani dugu 3 maa ba 50 ani maa ba 3 n'a fɔra ko o ka taa fara yɔrɔ kan min ye dugu 14 a tɛ tɛmɛ maa ba 17 yɔrɔ ninnu kan. Mali ko an bɛɛ de ye kelenya la anw ko an y'a sɔrɔ Mali an bɛɛ tɛ kelen ye. Transition anw kɔni ko an b'a soutenir vraiment mais anw y'a sɔrɔ u filila kosɛbɛ parce que nin si ko a man ka kɛ na aw ma sigi ka sigidalamɔgɔw yɛrɛ ɲininka ka sigidalamɔgɔw hakilila ɲini mais n'a ye kow k'aw kunfɛ minnu ye nin ko yɛrɛ kɛ ne ma da n'a sɔrɔ u bɛ Mali yɛrɛ dɔn parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ka taa fara yɔrɔ dɔw kan o tɛ foyi ye ka sitanɛ kolokolo mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment an ka bureau communal tɔgɔ la ka fara an ka dugutigiw tɔgɔ kan fara jeunesse ni kafo kan an y'a ye k'a fɔ vraiment nin tɛ ɲɛ an ma jɛn n'a ye bi anw ma jɛn n'a ye sini wa an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka solution wɛrɛ ɲini nin ko in na min tɛ se ka kɛ nin ye an ka k'an damana cercle anw bɛ yɔrɔ caman de dɔn olu kɛra cercle ye Abulayi k'a sɔrɔ u tɛ anw ka population bɔ u t'an bɔ jamana u t'an bɔ dugu la u t'an bɔ foyi la. Maliyɛnw ka nin ko in lajɛ vraiment n'u ma nin labila a bɛ na ni sitanɛ jugu ye. Nin ye mɔgɔw bilalen ye ɲɔgɔn na o nin ye dabɔra kama ka anw ni Napalakaw bila ɲɔgɔn na an ka di ɲɔgɔn ye o mais an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan de anw ni Napala cɛ kilo 75 de don mais ni samiyɛ sera pour que i ka taa Napala i bɛ taa ɲɔnɔ de ka tila ka munumunu ɲɔnɔ ka taa Napala o bɛ taa kilo 200 ni kɔ la an tun bɛ Tenegu cercle min fɛ n'u k'u y'an bɔ Tenegu cercle fɛ an ye Tenegu cɛ kilo 63 ye san kalo 12 i bɛ se ka na a waati bɛɛ lajɛlen na an n'a sɔrɔ ji fara i bɛ don kurun na ka tigɛ o bɛ kɛ n'a sɔrɔ an bɛɛ ye maliyɛn ye an ka hakɛ a ka segin an ma n'o t'an kɛ cercle an tun yɔrɔ kɔrɔma min fɛ n'o ye Tenegu cercle an ka t'o la an b'an kɛ an ka cercle sɔrɔ an ka laɲini ye min kɔni cercle de ka d'a ye. Ni tun ye maire ka dankan dɔ kan ye Malik Kulibali Kariri marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bila bɛn ni kelen y'anw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo. An karamɔgɔ fɛn min ye Faransi jamanakuntigi ye n'ale Emmanuel Macron ye ale bɔra k'a dantigɛ tɛnɛndon wula fɛ k'a jira ko fɛn min ye a ka san 4 nata k'a bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan walasa ka ɲɛsin a ka parti politique tɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye sigi ɲɛsin faranfinw ma ale ni diɲɛ jamana wɛrɛw ma ni waati in na fɛn min ye faranfin jamana caman ye olu b'u fɛla fɔ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la faranfinw walasa ka ɲɛsin Emmanuel Macron ale ka nin kumakan kofɔlen ma o kɔfɛ an taa Nigeria jamanakuntigi kalata jaabi kunfɔlɔ bɔlen kɔfɛ min ye fanga sɛnɛw ye olu y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni jaabi kunfɔlɔ bɔlen ye barisa parti politique tɔn 2 olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni jaabi kofɔlen ninnu ye k'u ma sɔn a ma k'u ka kalata kunfɔlɔ in u bɔ a ma wale yɛrɛ kɛra kunun tarata bila fɛ o kɔfɛ an taa Benin ni ye karamɔgɔ la ka kofɔlen dɔ y'a jira la k'a fɔ ko ni bɛ zomba kule ɲini ko ni karamɔgɔ kofɔlen don barisa ko a bɛ maaw daraki réseaux sociaux sanfɛ walasa ka maaw hakiliw ko olu bosi u la fɛn min ye nafolow ye ani ka se nin jugawalew caman ma ko ni karamɔgɔ kofɔlen ko ale ka baara ye nin ye ko ni y'a ta ka lajɛ ko a si bɛ taga san 25 la fɛn min ye damakasi sɛbɛn caman ye ko tun bɛ ni karamɔgɔ kofɔlen nɔfɛ ni waati na Benin finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ u sera ka tɛgɛ da ni cɛ kofɔlen kan o kɔfɛ an bɛ taa Kungu ale ni Benin ni Itiri fɛn min ADF jatigɛ walekɛlaw ye sanga ni waati k'olu bɛ wulikajɔ la ni yɔrɔ kofɔlen n'a ka ɲɛsin maaw ma dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna la finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ Itiri a jirala k'a fɔ k'u sera ka ADF jatigɛ walekɛla maa 2 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na hali bi ni waati na wulikajɔw bɛ sen na ni yɔrɔ kofɔlen 3 in kɔnɔ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o sabati ni Ala sɔnna ma dugawu o ye fɛnba ye jamana in kɔnɔ la an k'an cɛsiri dugawu fɛ o kama an yɛrɛ denkɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abubakar Jakite ni bɛɛ lajɛlen kama ko Bakɔrɔbugu morikɛ n'a y'i diya fɔ ko cangara ni ŋun ye ale ye dugawu kalanba dɔ n'o ye ka dɔgɔ mawuludu ye k'o sigi sen kan jumadow ni Ala sɔnna ma baaraw bɛ daminɛ jumadow sufɛla fɛ ni juma tile benna a bɛ kɛ Bakɔrɔbugu la mairie kura in kɛrɛfɛ ye ka dugawu kalanba kɛ jamana ye faso radio soba ni a télévision so ka taa se kunnafonidilaw ma an bɛɛ lajɛlen wele bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma ko a kɔrɔ tɛ dɔ ye ka dugawu kɛ jamana ye basigi lafiya an ka jamana kunu ni bi an k'an cɛsiri dugawu fɛ o y'a kunba de ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don suraselakaw olu bɛ kungo kɔnɔna na ka kɛlɛ kɛ k'olu karamɔgɔlakaw jɔyɔrɔ tɛ dɔ ye ka dugawu kɛ jamana ye basigi lafiya bɛ sabati cogo min na k'o y'a kunba de ye
ni ala sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko kungɛ hɛrɛ ni badenya dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'a dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ